bintene sogoma koro commune dugutigiw na conseil bɛɛ lajɛlen kɔni kan bɛn di ɲɔgɔn ma koro rond-point ba in na walasa u bɛ se ka taa kafo ɲɔgɔn na ka nisɔngoya taama kɛ k'a ɲɛsin koro maire a n'a conseil ma laɲini jumɛn de bɛ nin taama in na ani Isa Jimde ale ye dugutigilakaw ka coordinateur ye koro commune kɔnɔna na a b'i da don a la dɔɔnin. Anw ye nin giringajɔ in labɛn walasa ka kɔrɔ ka kobida ɲɛma ani a ka ladilikɛlaw jalaki bolomafara ni fɛn o fɛn bɛna dugulenw tɔgɔla nin gwɛlɛya nin kɔnɔ kobida ɲɛma ani a ka conseil b'o bila sira wɛrɛ kan. Taama in kɔni daminɛna koro rond-point na ni ka tɛmɛ dɔgɔtɔrɔsoba fɛ fo ka taa se préfecture la u kɔni selen ye u y'u ka laɲini kalan Dawuda Yangali ale y'u ka laseliba dɔ ye. Anw ye koro yɛrɛmarakafo faso jama de ye wa anw ka laɲini ye bi k'a fɔ a cakɛla minnu bɛ yen nɔ ni olu ye conseil communal ye olu ka baara jɔ. Commandant Ablaye Bure ale ye koro préfet ye a kɔni y'a yir'u la k'a fɔ ko u ka laɲini a na se a seyɔrɔ la. Hakilina jiginna funufunu ale ni sigasigali yuruguru ko kan a kun bɛ koro merilakaw ale ni koro commune dugutigiw ni ɲɔgɔn cɛ mun kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛyaw ye. Maire Sum Ɲangali ale ye koro dugutigi ye. Muso sigiyɔrɔ bilata ni caman bɛ se anw ma k'olu tɔgɔ sɛbɛra ka se ka dɛmɛ sɔrɔ nka olu ti fɛn ye k'a ye a ko nin fana a tɛ se ka kɛ ten boda ye. An y'a kanu k'an ka kuma tengun koro conseil communal ɲɛmɔgɔ dɔw ma nka an ma maa sɔrɔ mun man ka ɲininkaliw jaabi. Taamakɛlaw kɔni yɛrɛ kɛra nka u y'a yira k'a fɔ ko don nataw la n'u ma jaabi jɔnjɔn sɔrɔ u kɔni na bɔ ni fɛɛrɛ wɛrɛw ye ko kura ye. Tijani Wederawogo VOA Mara tɔgɔ la ka bɔ Koro.